in kan yin kalimin na ko mogo min ni ala ye ella jarabi e sera muso furule ma wali muso ni ba fi ka tubi o be tike cogode muso min furula e sera ma wali muso min ma fura be tubu ye tubu cogo kelende tuma mi ala ye jeneya fo suratul furqana kono ako illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanati ala ye tubu de fodro a tubu ye munye tawbatun nasu dusukun kalashi ika tubi dusukun ka kalashi ala ye ka tubi ka bo jeneya ina ika nimisi jeneya inkelila ika dantiga ka konte sage kata nin junubu ima nkanyana ya kono bo tubu inkake tubu inkake wakati minni ka tubu bemina donc ni saratu de buka duruna yede na ya soro e ka junubu ye wali fende ni atara na bi bolo ika ta sagama donc atubu chogo min furula sera ma min mafuri ma sera ma ni koni ye jena ya de ke ala ye min fodora ko illa mantaba akofo ni min tubira kata alama illi maniya ide bara nyuma ke e ye bara jugu munun ke yere ala bu fale ku yelema ku yege bara nyuma ye ibe tubi kata alama konan ja tube ku dusukun kalashi kan nimisa bara inkeli la donc kangania ka konte sage kata ni nyogona ma nka shi tola ika tubu chogo yeninde me uga ke kamin fo ka faraka parce que nous be nyinin kadu fo ku jeya ka fo ni sera wali muso ma furulendo ibe tubi chogodi ni nyinin kali de ama jeya parce que aba ale bolo sisa muso furule ni sera no ma tubu ani muso mi ma furu ni sera mo tubu te kele nyawa o de ba ale bolo parce que hakilna juma boka parce que abe do bolo ko muso furule ko ni sera o ma ko ni tubira ko ika tubu fo ikata a chefe ikata nya fo ayede ta ki aka la murubili konon parce que o de be do bolo ko muso furule ni e jene yaka no fe ko ni tubira ko ika tubu temina fo ikata fo ache ala mo fiya de parce que fitina min bola chinyale min bola mo sito dando ni alate ni e tara fo ache ko ne yi jene yaka ika muso no fe abese ka e yere fa yere muso yin fana ni ala ma fara muso yin fana ka be bila aka muso yin fana be fana bila ka danne ya te ke o ka fana tuguni nyana ma yakono donc o be min fo o yoro la o te kuma sahale nyede muso furule abe chebola te chebolo ni ko ni jene yake ni minisira ini ala che idusun kala shika tubi ka bo junubo ina o de bika bon ko ambora ko munona ko alaka jonyuma jinya nyana maya kono kome amunya qisa munonna ti tafsiril na iba sura alaka jonyuma jinya nyana maya kono iba sura ni pusata akonna yoromi iba sura gara wala jarabido gerente do bino fitina ni fendo baka mais insha Allah ni ala ya shi sera mani kenyala suratul ankabut be damina no ode la jarabiliu suratul ankabut bena damina ni ode insha Allah nan sera o yoroma o be prepare la tige mo min kalli man yaw be nyogo nye chogo ma kala jarabu bo chogo de la ode ato chide nyinin kana man asaddu an-nas bala'an qala li anbiya summa li amsalu fa li amsalu o ko cide ma alabe mo jumal la jarabe diyan kono katema be ka ko nabi nyumo akon nu udu boray hada madon kalli man yaw ka giri nyogo nye chogo me la jarabu fana ka giri nyogo nye ka to chogo de la ako alabe jow la jarabe jom min kalli man ya ka giri alabe kal la jarabe giriya min kalli man ya ka fege fana la jarabe fege man de mo biloka la jarabu betani li man de woye ala ka tasira de insha Allah nan shira suratul ankabut o be fo ni la jarabu fana tem mumini tinyala mawni mumini galonti galawte do la jarabu fana de beke abdurrahman sadiba fo ayin tafsir law yorla akol la jarali bende benake kalkir komi fa
ni nege donna fanna ni ibe fan finyala na be nege nyuman na juguma bonyogo na chogo mide fa nege mitasuma abe nege nyuman na juguma bonyogo na chogo mabe sanu nyuman na juguma bonyogo na chogo mide akolla jarabi ufana de be do nyuman mu'minu ni munafiqu bonyogo no chogo kelena Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fana ko akolla jarabi be komi temede ni be temeke ka nyotente ka mugu ni fembo nyogo na chogomi la jarabu fana de be mu'minu haqiqaw anu mu'minu galontigalaw ka mu'minu kono la jarabu de go bonyogo na inshallah nan shero yoro la faram fansha bena wa alaikum salam inshallah ko kono ale ye kuma min fo aba fi an ka faram fansha di jamama wala oye jumaye ni jora sallila isigi chogo ijo chogo sallila sen fula chogo sallila ni jolendo aye kuma min fo akanyi ni hada maden jora safula sen fula ni jolendo sallila sen fula jo chogo ibi ka sen fula jo komi ikalla la sen fula chogo ye minye ka jolila sen fula be jo o chogo de la ni be sallila pour ka prepare la tigi e kaman fula hakke min fula ninye i seun fula joli ka ke o hakke de la i kaman hakke min fula ninye seun fula hakke ka ke u ka jo sallila o chogo de la i ka seun fula joli naturally ye nunu dan chogo ye minye joli la u jo chogo de la ni be sallila sebo tumbe o de ke ukungu ka son seun jo a jo chogo de la sallila ne ubu seun gere nyogo na fo alikaba kuru fura umbe maga nyogo na fo kali kaba kurufura be nyaga maga nyogona wala doni ke ba ko aka shew fula jo ajo chogola ali kaba kurufura aku gere nyogona ali kaba kurufura kama maga nyogona har nu ma maga nyogona ka bila nyogon tilela ali kaba kurufura min ni shew wa garadoro kama umbe bo nyogona parce que safa ire tireli be keni yoro fula de ali kaba kurufura kama maga nyogona ubu ka ke nyogon tilela ani kama fula ka maga nyogona nu ko ka safatile be keni yero fula de alikaba kuru furaw ulu ka ke nyogon tilela ani kaman fula ka gere nyogona men ni sen wagara doro yi jora yi sen wagara doro kaman fula be bo nyogona wala yi jole sen unte waga ibi sen unjo naturel sen fula jo chogola ibu jo chogode la ka sen gere nyogona gere nyogonya min fana ti to nyogo toro na ta sere ka toro sien fula be jonni chogo de la i jole sallila ute fara nyogon ka komi ni sorda su be garda buke ubo fara nyogon ka chogo be sien fula te fara nyogon ko chogo la ki jole do sallila ute waga ka bobo nyogon na fana ube ken naturally sien fula jo chogo me ne bo jore la ni be sallila ni nye i jole nye ambe fula na min fara aka i sujudi to fana sien fara fula be ke chogo de fana la sien fula be ke chogo di isu dirito kuma fula nano la doni ke bawo bolo doni ke bawo doko ko ni sujurira iki ka sien fara ka bo nyogo na de ulu yo de lake munye ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sajadan farraja baina faqdihi ko ciden tun kera ko na sujurira ko aka woro fula ko abu bo nyogo na ko abe woro fula bo nyogo na من إمامنا الشوكاني في نين الأوتار أكو فرج بين فقجيه وركبتيه وقدميه أكو نتيرين سجودك كو أباك ورو فرا بونيغونا أباك كمبيل فرا بونيغونا أبا سيم فرا بونيغونا كو باسكي سجوري لا تيرين كو ني سجورا كو يكي كمبيل فرا بونيغونا دي يكي كورو فرا بونيغونا دي donc ko ni kumbire fura fana wora nyogona ko siem fura fana wagalende beto saukani be nindeka ani imamuna safare maullah ni le autari ni yata ben ninfo ni nyekuma folo tiguye isududi to ko siem fara fula be bo nyogona de kuma fula na tigu ulu ko ni yesududu ke siem fara fula ubu gere nyogona ube fe siem fara fula gere nyogona de minye ewa kumbile fula be bo nyogona de woro fula be bo nyogona de ni be siem fara nyogonka nunu nyu ka della ke juma yamba aisha to ka hadisa ko dondola
ko ale ni ciden dale dilanka so konona la lampate utumbe dibide kono ko ale be bo min kalama ko ciden bora ale kerefe ale taro ciden tara yoromi ko so dibila ale ya bolo kete ka bolo mometa be ciden nyine ko ale ka sege fara tara bila ciden ka shen fara fulaka o ya sura shen fula jole ya be sujudila a bolo fara tara bila ciden shen fara fulaka a sujudito bon ko ni hadisala kunni ay mogo ka tege fara kele a tara bila mogo ka shen fara fulaka yoronin kele ku unorelende tumbe nyogolo ko ni shen fula man noro nyogona ko ale ka bolo fara te sika tabila ciden ka shen fura faraka kuma fulana tiku ka de lay ninye min ulama il muasirina an ka wakati doni ke bago la munu nyen ningiriya nu be ninka Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaymin rahimahullah ani Sheikh Albani ulu fula be ninde kawye ninde giriya isujudu te shen fara fula be fara nyogonka amba situ ka hadisa min fulen ninye buni hibani ya abo bayhaqi ya abo ibnu khujayma ya abo albani ko sahadendo bunu khujayma koni ye bonda da ko babun wadi'u al aqbayni babun dammun al aqbayni bunu khujayma ye bonda do kon ni nye bonda e min ya hada madin suntonto fula ibu fara nyogon ka suduru lade babu dammul aqbayni fi sujudi ni be sujudi ke sen fara fula ibu fara nyogonka bay hagi fana ye bonda do babu ma ja fi dammil aqbayni fi sujudi kunni nye bonda ye bonda min nana ko ika sontonto fula ku fara nyogonka de ni be sujudi ke ni be sujudi la wala uye kuma mingiri yanko kuma fula bala menye ewa munu ko bunu shemina rahimahullah ani Sheikh Albani ulu be minka ni hadisa yin koso i sujudute sen fara fula ka fara nyogon kade me i jole sen fara fula ka jo sen nyere dan chogo jodi chogola me i sujudito sen fara fula ka gere nyogon na antumbe min fonde nyawo ninde bolo fara ibe bolo ke ewa ibe sujudu ke bolo fula ni nyogonje minye ewa itege kala ibe ulu bo duguma minye ewa ni antado bamanan kana kaman korola ibu ulu fana boy terefera la ko kana gere terefera ma kana waga ko jugu fana o fana ka ke hakela bon ko anya fo an ko doni ko bawu yira telefoni ni abe duguma dalembe duguma e jolembe sallela ni telefoni sonena kana biri kata ube kana biri ko yiba fa doni ko bawu ni ko ni yo ke abe ko mi yekumbele mina wore fara sallika koy kana ke do koy ka salli yere be tinya ni yere ba do ko amanka ke ya tugu ka ke ka salli be tinya parce yi tugu ka kumbele mina wore fara sallika wala dol ke ko na sonena ki joden to ni shemba soro ka faga isen diga ka faga iki sen diga ka faga bon ni yere ya do ko akam mijiki kabo ko jugu ni yere ya do atora kabo abe mo sugula kam mijiki kabo togo were fana tala ni ewa salli banni kajja ibe salli tigelire ngania ka faga ko fe be kabaruke ka fara jamaga me ikani biri ko ni ko iba faga doni ke ko ni yo ke yitugu ka kumbele mina fara sallika i jolento iki sen diga ka faga ube ikabila na tara kumbele mina yorola ni birila ibi bolo sama kata ka faga me jolen ko ni kana biri ko iba faga ki to sallila bon ko do ko ni ambe wa sungalo nafila la ni kunutu be kala yala musobu kan korota ka amina fo
ani yala ni alimami ko wala dalil muso ba fo amina Allah muso te nunun fo ciden ko muso ko ni misiri la hari alimami na trompela ciden ko li sabbihu rijal o li safiqu nisa ako hari ni alimami trompela muso kana kuma ka subhanallahi fo cewude ka fo subhanallahi me muso ka tegere de fo akana kuma donc amina nunun muso ti kan korota na kudu fo muso na kelembe salla ka sokono salle munun be bange don ke ba ko abu bange mo ko ni muso be salli rola wali cewbe o ba kana ba ka salle gundare donc wala amina nunu muso ti kampereni nunu ye kan nunu fo ce jamanyana abaka mina fo anen ko rada jukro kor doko ambalima doko ku do ye orange mone we watanci ale ka orange mone kono ale ta do mo mi nyaci mo ma ale wole wori nyeminke ale ko be sankele bo wata le ba ke chokodi bo na ma tigido aka wori mbo ka sadakati tigi togola ala ba tigido aba la sama kabila ka kontula ale ka bo be komi to mo di fin ni ye fentomo sankele ya tigi nyini ma ye donc ni sugu aka bo ka sarakati tigi togola na sorale yere fantay na ya do aka bila kono fo kata jinya wuli na tigi nana aba sarade bo ko mami mi na te futuri animu ko abe futuri ni safo do ndre salini jama ko ato salini jama no ye jamu ko be jamu ka no fewo o te jamu saratila ko ni almami ni min te farda duru salini yo kana jamu ke ni ye o te jamu saratila abe farda munum manke aw be annesi hade kai u baba nyinin kada abe ulum manke munna bina futuru ni safo doronde sallini jamae fardauto antiye aba nyinin ka olade aka kunfo ni darura do de be ube ni hajude do ube na abu sallu yero worede ube mundo aba nyinin ka de folo nesi hamin kanka kai o ka kai me oni na ye jamuke yali be jamuke anofote jamuka no hote nyon sirala ni jamu ko ni saratina da fara jamu la na ye jamu ke ne abe jamu ke anofe ne atena farda to mununa aya nyinin ka wala sababu minyo ke na kanka konnan jaba konnan jani ni onje bo ko kan mami ko ewa ni sungalo do bo salatu ani salli chemiti muga men ni sungalo to miniti duru nimbe mo munum ben nunun ka yu nyinin ka de folo ayu nyinin ka de folo sababu min nyato nugu ke ani abbe nyogon bila sira mi ka kunan jam min ke nyogonye aba ke nyogonye bonni aw nyinin karan ni na awnta do nin kera ku min kama ube sababu min kama ube yala kera uba make anta do nunu na nyogona na kera mimba ke folo aya le de nyinin kala folo asababu de nyinin ka folo na ye sababu min fo ola donc ni o sababu aw madelila yo wala abise ka doni ka bawu nyinin ka karasa sungalo la lebe salatu bo wakati cheni minute mugade ko ale ba ke nin ko inde kama yala nin ko nye sababu yewa nin kanka kewa akanka tigi nyinin kade munna ibe ninke aka nunu do folo sana ka nyinin kalu do uka donc ambe nyinin kade gorobani min fo na ya soro atigi ba kede ni sungalo do salatu kabbo fo minute muga nyogona o ko fe salle ka ke bili musaki be min fo konni hakke de kanki yeremina fajirila yawa ni suguri dun
ni ye suguru dun i kan ka nin leri hakke ni militi hakke de ke ki yere mina sani salatu ka bo sali wati ka se na ya sura ba ko de kama don ke ba ko de la tola suguru dun wakati be jeyde bun arqamu ye ciden ka sujudu wakati suguru du wakati fo ako ciden ka suguru du anif e wa salli ka ke aya bi duru nyogona kala hakke me oya ye ciden ka suguru du wakati de fo men nin korte ko ni ciden ye suguru du ni wakati la tumba yere mina ka bo jini minina ni wakati la al imsaki ki yere mina ka bo jini minina ani nyey nin ka suguru du ni wakati la ko kele untere donc na tigi ba ode ke obe mo bolo ki yere mina ni hakati la ka ke ini fajiri kene ce de la tola min ye ki yere mina ka bo jila ki yere mina ka bo duguna ki yere mina ka bo musola sungalo la ala ya dilo fajiri de la وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم خيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ala ko yimmi aka dumuni ke fo fajiri fi mana jema ka bondu kono kidem fana ko hadisa sahalen kono ako ni bilal ye salli wala bilal ye be salli wala sufe de ayimmi aka dumuni ke fo abdullah ibn maktum na ye salli wala parce que no ye salli wala ye finyeto de o te salli wala abada fo ni mogo ya foye de dugu jerade ni ma salli wala dugu jerade ona be salli wala donc ko ni bilal ye salli wala ayimmi aka dumuni ke fo abdullah ibn maktum de ka salli wala voilà weli minini ki yere mina kabo jina ki yere mina kabo dume ki yere mina kabo ka musola o ye salatu bolende na ya sura be militi muga inkere ko mugo ku yere mina de la tola na ya sura ba ke o de kama ambe min fo jabulo we ninde bo ko cidan ko inna mala amal bin niyati ko ni mo min nana misiri la shakana rasul la mede bo ni farda fana nana e bo nganya de wa e nana ni dersu ngane o farda yire jora sallira o nganya te fe ngore cidan ko inna mala amal bin niyati wa inna mal kulli murima nawa cidan ko bara shide te seka ke na manganya bara te seka ke nganya ko ina na dersu de kama o ate seka ke na manganya iye farda soro ya wi sallira o abebe ke nganya kelende ciden ko bara si tese ka ke nama nganya de ne iye min nganya sa o de bekiye nganya kera min kama bara bo o de kame bara tese ka ke nama nganya doni ke bawo ko ni ala ko anka bara ke an kana nganya o be kel nyamar kanye min be gele ya hada madonga parce que ngane munye la nyini min be duskun kono mo be se ka fenke nama la nyini mana duskun kono wa nganya ye o de donc ina na dersu de kama o ngania kelende do e na na farda yi soroyo iye farda fana salli kan ngania iya fana ngania de ne ngania on ka kala kama ko de do innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa iye ngania ke min kama o de be sabi me foi tese ka ke na ma ngania aha donc ambe min fara ka do tu nyenyi ni kalike ale tu nyanyi nan fi anka awojo do ci alema ne minye vocal privé ko to ko ci ñinin kali na maso oma ambe ñinin kalu ke globali de l'encadré so kono ko e wani fatuli kera tile saba sarakati bo munum beke tile wolon fula sarakati bo munum beke tile binani sarakati bo sanyere masarakati bo ni sarakati bo sugu munum fulen ni ñen ni fatulu kera ni num be ye bidiyay so fatule tile saba sarakati bo bidiyado tile binani sarakati bo bidiyado anka bila nyere ka kalo anka sarakati bo anka suye bidiyado anka bila nyere ka sanyele anka sarakati bo anka suye nunu be bidiyay abaraji tese suma au munu nyaka te baraji sorabe jurumu de sorola ciden ko man ahdatha fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ciden ko nin dina min fulen ni mo minye kokura doala ka soran kan nya mariyata ka ikabara be sagima ala fe lawara saratiye na cogo do la ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu
ciden ko ni mo ye bara ke ne ciden kan nyamaro kanta kai ka bara be sagima awa ciden kan nyamaro kanta ka maddeli ka sabati ciden bula maddeli ka sabati sebo bula maddeli ka sabati tabino bolo ko fatuli tile saba uye sarakati bo amma deli ka sabati ko tile bina ni sarakati uya bo amma deli ka sabati bolo ku ye tile bina ni sarakati boke amma deli ka sabati bolo ku ye kalo sarakati boke u kasuye amma deli ka sabati bolo ku ye sanyele ma sarakati bo nunu nye bidaye lesiri tula dina kono me sarakati lesiri dagara nka su banna nka sarakati boye ima don kere ya don tile saba ma kere tile wolonfula ma kere tile bina ni ma kere sanyele ma kere ya nyire ka sarakati do ke nka dumuni do tobi ube nka sogo do faga ka bagan do faga ka sogo tila fantanu nyogon je nka ngania kono ala ka baraji la senka soma basi tenina ni ma kere ni donya ma kere ni kalo ma kere ni sanyele ma nyere ka dumuni do tobi doro nyere ni ala cenka fantan wele ka do baraji ka senka soma wakati ma kere ala ube nyere ka bagan do kantige ka sogo tila fantan nyogon je nka ngania kono ala ka baraji senka soma basi tola me doni ka ba ona tabe yere ni be sarakati boyka e wasu ye da yika ke woriye wode ni dusun kala ka suru ode ko dogolenye e yere ni alache fantan do be ka wori hakke do taka dama kan ngania mbasu baraji ka sama mfasu baraji ka sama haro fana ka kausa dumuni ne parce que dusun kala si bola o dogolen do ka to me dumuni ko ka awa mun kanyin ka temen ni fana beka duwawu min kanyi kateme nin fana beka hari sarakati bo sugu min daga ka suye min kanyi katema ka duwawu de do parce que an ka cide sallallahu alaihi wasallam tuma ma fo ako ija mata ibnu adam in qata amalu illa min salas illa min sadaqatin jariya aw ilmu yuntafau bi aw waladu salihu yad'u lahu dombe suka herado katemambeka donye doni ke bay katemambeka ala ka cide jombe su kan na fado katimambe kala ka cide jombe yere kan na fado katimbe ka ala ka cide yawa cide ko ni hada maden sara ika bara be tigira jiyan kono fo e yere ye sadaqati munun ke bara nyuma munun ke no bara baraji be marashi kofe o baraji be sima la khara ube doni nafa ma ye mogo lakala ka kitabu dilay ka kasetu be jiyan kono ba ke ka mogo nafa anafa be o baraji be se suma la khara ube niye de nyuma to na be do kiye ciden te sarakati do ate qur'ana kalan do ciden ma fo ube ni de nyuma to na be sarakati boye amma fo ube ye de nyuma to na be ewa qur'ana kalaye akwa wala du saliye dula wala mimbe sunna falla gara kateme fembe ka o ye do wude folo ibange baga kananyina ni kanna fila sallu ko ye ka fardaw ke ye do ki re yorome i do ki ka suye o chogola o de be fembe nye mom ne tile saba sarati bo tile binani sarati bo tile wolon fula sarati bo sanyele ma sarati bo nunu nye bide lesiru tala u baraje te se suma e kan na folo tiana e be junubu de so ye bide ake ko wakati de masia an kana mo ko bon doni ki bawo hari kono nye bahasu ke ninka ni sarakati sugu munun fulen nye parce que anya fo chogo me anta fe ka mugo fana toro ni wakati sera nambe wakati lateme ni sarakati sugu na anana dingma sarakati dumuni na dilala bidia dode kama doni ki bawo ko dumuni kanatu wala taawanu ala al-ismi wal udwan parce que ne dumuni mina ya do iyu dugi deme o be junubu ni bidani ala soso iyu deme ala donc iman ka dumuni mina ka do ikan ka sagi atigima subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nin kanyin kalimin na ko mo minni ala ye ella jarabi e sera muso furulema wali muso ni ba fi ka tubi o be ke chogode muso min furulay sera ma wali muso min ma fura be tubu ye tubu chogo klende tuma me ala ye jene ya fo suratul furqana kono ako illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat ala ye tubu de fo dro
atubu ye munye tawbatu nasu dusukun kalashi ikatubi dusukun ka kalashi alay katubi kabo jeneya ina ikan nimisi jeneya inkelila ika dantiga ka konte sage kata nin junubu ima nkanyana maya kono bo tubu inkake tubu inkake wakati minni ka tubu bemina donc ni saratu de buka duruna yede na ya soro e ka junubu ye wali fende ni atara na bi bolo ika ta sagama donc atubu chogo min furulay sera ma min mafuri ma sera ma ni koni ye jeneya de ke ala ye min fodora ko illa mantaba ako fo ni min tubira kata alama illi maniya ide bara nyuma ke e ye bara jugu munun ke yere ala bu fale ku yelema ku yege bara nyuma ye ibe tubi kata alama kunan ja tube ku dusukun kalashi kan nimisa bara inkeli la donc kangania ka konte sage kata ni nyogona ma nka shi tola ika tubu chogo yeninde me uga ke kamin fo ka faraka parce que nous be nyinin kadu fo ku jeya ka fo ni sera wali muso ma furulendo ibe tubi chogo di ni nyinin kali de ama jeya parce que aba ale bolo sisa muso furule ni sera no mo tubu ni muso mi ma furu ni sera mo tubu te kele nyawa o de ba ale bolo parce que hakilina juma boka parce que abe do bolo ko muso furule ko ni sera o ma ko ni tubira ko ika tubu fo ikata a chefe ikata nya fo ayede ta ke aka la murubili konon parce que o de be do bolo ko muso furule ni e jene aka no fe ko ni tubira ko ika tubu temina fo ikata fo a che ala mo fi ada parce que fitina min bola chinyale min bola mo shito dando ni alate ni e tara fo a cheye ko ne yi jere yake ka muso nofe abese ka e yere fa yere muso yin fana ni alama fara muso yin fana ka be bila aka muso yin fana be fana bila ka danne ya te ke o ka fana tuguni nyana ma yakono donc o be min fo o yoro la o te kuma sahale nyede muso furule abe che bola te che bolo ni ko ni jene yake ni minisira ini ala che idusun kala shi ka tubi ka bo junubo ina o de bika bon ko ambora ko munona ko alaka jonyuma jinya nyana moya kono ko me amunya qisa munonna ti tafsiril na iba sura alaka jonyuma jinya nyana moya kono iba soro ni pusata akonna yoromi iba soro gara wala jarabido gerente do bino fitina ni fendo baka mais insha Allah ni ala ya shi sera mani kenyala suratul ankabut be damina no ode la jarabiliu suratul ankabut be na damina ni ode insha Allah nan sera o yoroma o be prepare latige mo min kalli man yaw be nyogo nye chogo ma kala jarabu bo chogo de la ode ato chide nyinin kana man asaddu an-nas bala'an qala li anbiya summa li amsalu fa li amsalu o ko chide ma alabe mo jumal la jarabe jiya kono katema be ka ko nabi nyumo akon nu udu boray hada madon kalli man yaw ka giri nyogo nye chogo mi la jarabu fana ka giri nyogo nye ka to chogo de la ako alabe jow la jarabe jom min kalli man ya ka giri alabe kala jarabi giriya min kalli man ka fege fana la jarabi fege man de bobiloka la jarabi betani li man de woye alaka tasira de insha Allah nan shira suratul ankabut o be fo ni la jarabi fana tem mu'mini tinyala mawni mu'mini galon tigala ute do la jarabi fana de beke Abdurrahman Sadi ba fo ayin tafsir la yorla akol la jarali bende benake kalikir komi fa ni nege donna fanna ni ibe fan finyala na be nege nyuman na juguma bo nyogo na chogo mide fan nege mitasuma aben nege nyuman na juguma bo nyogo na chogo be sanu nyuman na juguma bo nyogo na chogo mide akol la jarabi fana de be do nyuman mu'minu ni munafiqu bo nyogo no chogo kelena Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fana ko akol la jarabi be komi temede
ni be teme ke ka ɲo tente ka mugu ni fen bɔ ɲɔgɔn na cogo min lajarabiw fana de be mumini haqiqaw ani mumini galontigɛlaw ka mumini kɔnɔ lajarabiw de b'u bɔ ɲɔgɔn na inshallah n'an sera o yɔrɔ la faranfasiya bɛna wa alaikum salam inshallah ko kunu ale ye kuma min fɔ a b'a fɛ an ka faranfasiya di jama ma o la o ye juma ye ni jɔra salli la i sigi cogo i jɔ cogo salli la siɲɛ fila cogo salli la ni jɔlen dɔ a ye kuma min fɔ a ka ɲi ni hadamaden jɔra safu la siɲɛ fila ni jɔlen dɔ salli la siɲɛ fila jɔ cogo i b'i ka siɲɛ fila jɔ komi i ka laada la siɲɛ fila cogo ye min ye i ka jɔli la siɲɛ fila bɛ jɔ o cogo de la n'i bɛ salli la pour ka perepere latigɛ i kaman fila hakɛ min filɛ nin ye i siɲɛ fila jɔli ka kɛ o hakɛ de la i kaman hakɛ min filɛ nin ye siɲɛ fila hakɛ ka kɛ u ka jɔ salli la o cogo de la i ka siɲɛ fila jɔli natureli ye minnu dan cogo ye min ye jɔli la u jɔ o cogo de la n'i bɛ salli la sɛbo tun bɛ o de kɛ u k'u b'u ka siɲɛw jɔ a jɔ cogo de la salli la ni u b'u siɲɛw gɛrɛ ɲɔgɔn na fo alikaba kuru fila mun bɛ maga ɲɔgɔn na fo k'ale kaba kuru fila bɛ maga ɲɔgɔn na wala dɔɔnikɛbaaw ko a ka siɲɛ fila jɔ a jɔ cogo la alikaba kuru fila a k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na alikaba kuru fila ka maga ɲɔgɔn na hali n'u ma maga ɲɔgɔn na u ka bila ɲɔgɔn tele la alikaba kuru fila mais ni siɲɛ wagara dɔrɔn kamaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na parce que safa yɛrɛ tireli bɛ kɛ ni yɔrɔ fila de alikaba kuru fila ka maga ɲɔgɔn na u b'u ka kɛ ɲɔgɔn tele la ani kaman fila ka maga ɲɔgɔn na n'u ko ka safa tile bɛ kɛ ni yɔrɔ fila de alikaba kuru furaw olu ka kɛ ɲɔgɔn tile la ani kaman fila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais ni siɲɛ wagara dɔrɔn i jɔra i siɲɛ waga dɔrɔn kaman fila bɛ bɔ ɲɔgɔn na o la i jɔlen siɲɛw tɛ waga i b'i siɲɛw jɔ naturel la siɲɛ fila jɔ cogo la i b'u jɔ o cogo de la ka siɲɛw gɛrɛ ɲɔgɔn na gɛrɛ ɲɔgɔnya min fana t'i tɔɲɔgɔn tɔɔrɔ n'a t'a seere k'a tɔɔrɔ siɲɛ fila bɛ jɔ nin cogo de la i jɔlen salli la u tɛ fara ɲɔgɔn kan komi ni sɔrɔdasiw bɛ gardabu kɛ u b'o fara ɲɔgɔn kan cogo min siɲɛ fila tɛ fara ɲɔgɔn kan o cogo la k'i jɔlen to salli la u tɛ waga ka bɔ ɲɔgɔn na fana u bɛ kɛ naturel siɲɛ fila jɔ cogo min i b'o jɔ de la n'i bɛ salli la nin ye i jɔlen ye an bɛ filanan min fara a kan i sujuditɔ fana siɲɛ fara fila bɛ kɛ cogo de o fana la siɲɛ fila